Segu korofoli ni y'a volume 3 ye an fɛ. Segun kɔrɔdɔnnaba in Muhamadi ibnu Sirina ale ye min fɔ segun kɔrɔ la an bɛ kuma ni o de ye. Ni maa min segunna wolon na fɔcogo wɛrɛ kɔ wolon o bɛ voyage de kofɔ. Voyage min n'a sɛgɛn ka bon kosɛbɛ. Ni maa min segunna k'a ye i ɲinw bɛ ka i dimi o waati ninnu na a tigilama bɛna fɛnw mɛn minnu mɛnni man d'a ye. Ni maa min segunna k'a ye i kan bɛ i dimi o bɛ jɛɲɔgɔn juguw de kofɔ. A b'a tigilama danama dɔ ka janfa kofɔ ka na a ma. Ni maa min segunna k'a ye i b'i ka kanbɛda kɛ ni banabaatɔ don o bɛ saya kofɔ. A kɔrɔ dɔ fana ye muso furusa ye, a kɔrɔ dɔ ye taama ye, a kɔrɔ dɔ fana ye i kun bɛ baara min na i bɛna bɔ o baarada in na. Ni maa min segunna k'a ye dɔ ye kanbɛda fɛn dɔ d'i ma ale ni an bɔla ka fɔli kɛ min na sisan u bɔmɛ ɲɔgɔn fɛ nka kelen tɛ. Kanbɛdali ani dɔ ka kanbɛda fɛn dɔ d'i ma ka fɛn dɔ koɲɛ sɛmɛ i la k'a kalifa i la i k'i janto a la sɔn'a mago ka s'a ma kuma in bɛ o de kan. O kɔrɔ ye a tigilama bɛna bɔ gindo dɔ kalama min kun dogolen don a la. Jiri furabulu yeli segun na o kɔrɔ ka di fo n'a kɛla toro furabulu ye ale bɛ hami kofɔ. Ni maa min segunna k'a ye wasiya bɛ ka kɛ i ye n'o ye dɔ bɛ ka sarangani k'i la o bɛ adamaden ka pilasi kɔrɔtali kofɔ. Ni maa min segunna k'a ye fɛn dɔ layidu tala i ye fɛn ɲuman na i k'a dɔn k'a fɔ o ye hɛrɛ belebele ye. N'i segunna k'a ye i jugu dɔ ye fɛn ɲuman dɔ layidu ta i ye i k'a dɔn k'a fɔ ala b'i kisi ka bɔ a tɔɔrɔ ma. Ni maa min segunna k'a ye i muso jiginna den kɛla cɛ ye segun in kuma n'a y'a sɔrɔ i muso lajɔlen tɛ o bɛ garisɛgɛ belebele de kofɔ a tigilama bɛna min lasɔrɔ. Nga ni maa min segunna k'a ye i ye denw caman sɔrɔ o bɛ hami kofɔ. Ni maa min segunna k'a ye i welela jamako dɔ la jamako min ye hɛrɛ ko ye o bɛ adamaden ka hamiw banni kofɔ. Ka segun k'a ye i ka so bɛ ka ci o kɔrɔ man di o bɛ saya kofɔ. Nka ni i y'a ye e yɛrɛ de bɛ ka so in ci o bɛ hami kofɔ. Nka ni muso y'a ye a ka so sanfɛla binna ni muso furulen don o kɔrɔ man di. Ka segun k'a ye i bɛ k'i curancuran ni maa min tɛ curancuranni dɔn boli tɛ taama tɛ o bɛ adamaden bɔli teliya de kofɔ nin diɲɛ in na. A kɔrɔ dɔ fana ye i bɛ pilasi min na a b'i ka pilasi tiɲɛni kofɔ. A kɔrɔ dɔ fana ye a tigilama ka hiji ye. Ni maa min segunna ka kalo kura jɔtɔ ye k'a ye nin ye kalo kura ye a jɔ la n'a sɔrɔla kalo in bɔla a bɔyɔrɔ kɔrɔ la a kan ka bɔ yɔrɔ min o bɛ dencɛ de kofɔ. Dencɛ min n'a bɛna kɛ jɔyɔrɔbatigi ye a bi o sɔrɔli de kofɔ a tigilama fɛ. Ni maa min segunna k'a ye i jɔmɛ sani dugu cɛ i bɛna pilasi dɔ sɔrɔ nga i ti mɛn pilasi in na. Ka segun ka tasuma ye a kɔrɔ dɔ ye nisɔndiya ye nga a bi kasara fana kofɔ. Ni maa min segunna k'a ye i bɛ ka tasuma dun o kɔrɔ ye i bɛ ka yatimɛdenw ka nafolo de dun. Ka segun ka ɲaamɛ ye o bɛ muso kofɔ. Ni maa min segunna ka mɛlɛkɛ jibirila ye n'o ye malaku jibril alayhi salam a tigilama bɛna wari dɔ sɔrɔ wari min n'a ka ca kosɛbɛ. Dingɛsen yeli segun na o bɛ maa ka kow ɲɛnabɔli kofɔ. Ni maa min segunna ka zira ye o bɛ wari kofɔ. Nka ni i ye zira in ye i tɛgɛ de la o kuma in na a tigilama kan ka a kɔlɔsi a jugulamaw la kosɛbɛ. Ka segun ka diden ye o bɛ nafolotigiya kofɔ. Ni i y'a ye i bɛ ka di bɔ segun na n'o ye ka di bɔ a ŋunu kɔnɔ o bɛ wari dɔ sɔrɔli kofɔ a tigilama fɛ. Ni maa min segunna ka musow caman ye n'u ye u kɔ don i la a tigilama bɛna fantanya. Sabara yeli segun na a bɛ muso kofɔ. Ni maa min segunna k'a ye i ye sabara dɔ san nga i ma taama ni sabara in ye n'a tigilama ye cɛ gana ye wala ni muso gana don a b'a ka furu kofɔ. Ni i y'a ye i bɛ ka taama ni sabara ye segun na i k'a dɔn i bɛna voyager. Ka furu ye segun na o bɛ jɔyɔrɔ belebele kofɔ a tigilama bɛna min sɔrɔ. Nka ni i y'a ye furu tɛmɛna i ni jugu cɛ i k'a dɔn i bɛna s'a la. Ni maa min segunna k'a ye i ye so kura sɔrɔ n'a tigi ye fantan ye a bɛna nafolotigiya. Ni hami baatɔ don a b'a ka hamiw banni kofɔ. Ka segun k'a ye i ye sɛsogo dun o bɛ garisɛgɛ sɔrɔli kofɔ. Ni maa min segunna k'a ye sisi bɛ ka bɔ i ka so kɔnɔ i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ nga a bɛ kɛ tɔɔrɔ dɔ kɔfɛ ani dɔgɔyama dɔ. Yɛlɛyɛlɛla yeli segun na n'o ye escalier ye
a bɛ sababu natili kofɔ adamaden ma n'o ye kɔrɔta sababu ye. Nga ni maa min y'a ye i bɛ ka jigi ka bɔ yɛlɛyɛlɛla sanfɛ n'o ye escalier ye, ni taamaden don a b'a segili kofɔ ka bɔ a ka taama na. N'a sɔrɔ masakɛ don wala jɔyɔrɔbatigi don a b'a ka jɔyɔrɔ tiɲɛni kofɔ ka segun k'a ye i bi ka duwawu kɛ i yɛrɛ ye. O bɛ adamaden ka laɲiniw sabatili kofɔ. A kɔrɔ dɔ fana ye den ye. Nga n'a sɔrɔ i bɛ ka kasi duwawu kɛtɔla i fɛ o bɛ masiba kofɔ. Ni maa min segunna k'a ye i bi ka jamakulu dɔw wele i k'a dɔn k'a fɔ i bina don ko la i bɛ nimisa ko min na kosɛbɛ. N'i segunna k'a ye i welela ka taa dumuni kɛli ma o bi hɛrɛ dɔ sɔrɔli kofɔ adamaden fɛ. Ka segun ka dunu ye a bɛ hami kofɔ. Nga a kɔrɔ dɔ fana ye furu ye. A kɔrɔ dɔ fana ye tunga mange dɔ nali ye. Ni maa min segunna k'a ye i sala i salen kɔfɛ u y'i sutura a tigilama k'a dɔn a bɛna voyage min n'a kuntala bina janya kosɛbɛ wa a tɛna wari sɔrɔ voyage in na. Nga ni maa min segunna k'a ye u ye i su don k'i don kaburu kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma sa o bɛ tɔɲɔni kofɔ wa a bɛ sebaaya sɔrɔli kofɔ adamaden kan. Ni maa min segunna k'a ye i bɛ ka nakɔ sɔn ni jurufile ye o bɛ muso dɔ sɔrɔli kofɔ a tigilama fɛ. N'i segunna joli la a bɛ wari haramuyalen kofɔ. N'i segunna ka joli ye i yɛrɛ la i yɛrɛ ma joli in bɔyɔrɔ dɔn i k'a dɔn k'a fɔ nkalon bɛna da i la i ma sigi ni nkalon min ye. N'i segunna ka fura ye n'i ye fura in ta o bɛ nafa belebele kofɔ ani dɔnni ani kɔrɔta. Nga n'i ma fura in ta o kɔrɔ man di. Ka segun k'a ye tumu bi ka bɔ i farikolo la o bɛ adamaden ka hamiw banni kofɔ. Ni maa min segunna ka tile a bɛ masaya kofɔ a bɛ adamaden fa fana kofɔ. Ka segun ka kalo ye o bɛ dɔnnibaa belebele de kofɔ ani masakɛ tilelen. Ni maa min segunna k'a ye i falen don kɔngɔ t'i la o bɛ adamaden ka kow yɛlɛmali kofɔ ani i majigili. A kɔrɔ dɔ fana ye saya ye. Fo n'a sɔrɔla i y'a ye i falen don nka lɔgɔma dɔ bɛ i da o bɛ garisɛgɛ kofɔ. Ka segun ka jɔ ye a bɛ bɛnbɛnbɛn kofɔ. Ni maa min segunna k'a ye i sogoloyalen don a b'a tigilama ka furu kofɔ ni bogotigi dɔ ye. Nga n'a kɛla i bi bɔ sogoloya dɔ la ka taa dɔ la dɔ bi ban dɔ bi daminɛ o bɛ garisɛgɛ kurakurayali kofɔ. Ka segun k'a ye surunalidon kɛla i ye wala i yɛrɛ de bɛ ka maa surunali don o kɔrɔ ka di o bɛ bonya belebele kofɔ. A kɔrɔ dɔ fana ye garisɛgɛ dɔ sɔrɔli ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni sɛgɛn ye. Ka segun k'a ye i ye ŋɛni dɔ kari o bɛ fitinɛ kofɔ ani hami belebele.